إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله أني ابن عباس أن الرسول الله صلى الله عليه وسلم باس معاذ إلى يمن قال له إنك تاتي قوم من أهل الكتاب فليكن أول ما يدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وفي الرواية إلى أن يوحدوا الله فإن هم أتوا لذلك فأعلمهم أن الله أفرض عليهم خمس صلوات في كل يوم والليلة فإن هم أتوا لذلك فأعلمهم أن الله أفترض عليهم الصدقة توغد من أغنيائهم فترد على فقرائهم فإنهم أتوا لذلك وإياك وكرائم أموالهم واتقوا دعوة المجلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب متفق عليه an bɛ ala tanu n b'a yafa deli an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ e fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'i kanda an bɛ seereya batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhammadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkew a n'a ka seebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ ala ka jɔnw hadisa nana ibn abbas bolo ko ciden ye mu'aju ci ka taa yemani nin y'a yira n na ɲɛmaw u ka baara dɔ ye mun ye u ka dawa kɛ ka taa silamɛya ma ala kelen pewu ka bato ɲɛmaw ka baara dɔ de ye o ye jamana kɔnɔ ka mɔgɔw wele ka taa ala kelen pewu bato ma ka dawakɛla wuli fana k'u ci ka taa jamana ka dugu ni kɔnɔ u bɛ jamana ni jamanaw ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma cidenw u bɛɛ cikun ye mun ye ni hadisa kɔnɔ nafa caman b'a la a dɔ ye mun ye ciden bɛɛ ye weleli kɛ ka taa tawhidi de ma wa ma arsalna min qablika min rasuli illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun ala ko ciden ma ma ciden si ci e ɲɛ fo ne ala ye wahaw de ci u ma ko batofɛn si tɛ ni ne ala kelen pewu tɛ ne ala kelen pewu de ka bato batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni ne ala kelen pewu tɛ bɛɛ ka ne de bato وقال تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ala ko manto manto tɛmɛna ni ala ye ciden de ci u ma ko ala kelen pewu ka bato min ye taagutuw ye fɛn wɛrɛ bato ni setane bato o ka dabila bɛɛ ka ala kelen pewu bato balimaw ciden bɛɛ cira ni tawhidi de ye ciden bɛɛ y'a ka weleli damina tawhidi de la fana donc o y'a yira ciden ye muaju ci ka taa yemani a ci ko a ka weleli kun fɔlɔ ka kɛ mun ye a k'u wele ka taa fɛn fɔlɔ jumɛn ma Tawhidi, balimaw, fɛn belebeleba min ni Ala ye ɲamariya kɛ n'a fɔlɔ ye kuranna kɔnɔ, o ye tawhidi de. Junubu belebeleba min fana ni Ala ye mɔgɔ bali ka bɔ a ma kuranna kɔnɔ, balilikan fɔlɔ kuranna kɔnɔ ka mɔgɔ bali ka bɔ junubu min na, o ye siriku de. Qala taala ya ayuha nnasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ala ka ɲamarikan fɔlɔ kuranna kɔnɔ, tawhidi de don. Balili fɔlɔ min ni Ala y'a kɛ kuranna kɔnɔ ka bɔ junubuw la, siriku de don. Ala ko hadamadenw, a y'aw tigi Ala kelen pewu bato, masa min ye aw da ani mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, Ala de y'u da. A ye dugukolo kɛ aw ma dila ye, sankaba k'o k'aw ma bili ye, ka ji jigin ka bɔ sanfɛ min ye sanji ye, ka yiridenw bɔ n'a ye k'u k'aw ma garijɛgɛ ye. Awa, a kana bato fɛn wɛrɛw bato ka fara Ala kan, aw yɛrɛ b'a dɔn Ala kelen pewu de ye ninnu kɛ. A y'Ala kelen pewu de. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum, a y'a daminɛ o de la. Hadamadenw, a y'a tigi Ala kelen pewu bato, masa min ye aw da, mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, a y'u da, ka dugukolo k'aw ma dila ye, ka sankaba k'aw ma bili ye, ka ji bɔ ka bɔ sanfɛ, ka ji jigin ka bɔ sanfɛ, ka yiridenw bɔ n'a ye k'u k'aw ma garijɛgɛ ye. Wala fala tajalu lillahi andada, balili filɛ, a kana bato fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. A ye Ala kelen pewu de bato, a kana bato fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. Ala ka ɲamari kan fɔlɔ kuranna kɔnɔ, tawhidi. Balili kan fɔlɔ min, balili fɛn fɔlɔ min ni Ala ye mɔgɔ balala kuranna kɔnɔ, siriku, musirikiya. Fɛn belebeleba min ni Ala ye mɔgɔ ɲamari n'a kuranna kɔnɔ, tawhidi. Junubu belebeleba min ni Ala ye mɔgɔ balala kuranna kɔnɔ, siriku don. O la, o de y'a to tuma min ciden ye Muwaju ci, a ko i bɛ taa Yemani, et puis kitabe dunkew de don. O y'a yira n na fana, mɔgɔ bɛ se ka kɛ kalanbaga ye janga, mais a tɛ tawhidi dɔn. I bɛ se ka kɛ mɔgɔ i kalanlen don dɛ, kalanbaga dɔn, mais i tɛ tawhidi dɔn. Karamɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ, a tɛ tawhidi dɔn. Maju ka hadisa in b'o yira n na, parce que ciden ko Yemanikaw kalanbaliw tɛ dɛ, kitabe dunkew de don. Yahuda ni nasara minnu tun bɛ kitabu juguninw kan, kalanbagaw de don, mais u tɛ la ilaha illallah kɔrɔ dɔn, u t'a maana dɔn, u tɛ tawhidi dɔn. U ladɔnniya tawhidi de la, karamɔgɔbaw bɛ se ka sɔrɔ, i tɛ foyi dɔn tawhidi la. U bɛ hatagiya mɔgɔw k'u ladɔnniya tawhidi la, k'u lakala tawhidi la dɛ. Awa, ko i bɛna mɔgɔw ma, kitabe dunkew de don, kalanbaliw tɛ dɛ. U kalanlen don, mais u tɛ tawhidi dɔn. I b'u wele ka taa fɛn fɔlɔfɔlɔ min ma, o ye de u ka seereya ko bato fɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ. Na cogo dɔw la, u ka Ala kɛ kelen ye bato la. U wele ka t'o fɔlɔ de ma dɛ. Awa, n'u ma tawhidi faamu, kana salli f'u ye, kana jaka f'u ye, parce que mɔgɔ mɔgɔ ma tawhidi faamu, u bɛ salli sallila, Ala mako t'a la. I bɛ jakabo jakabo la, Ala mako t'a la. I bɛ sinji tugu sinji tugu la, Ala mako t'a la. I bɛ hiju hiju la, Ala mako t'a la, ni tawhidi tɛ. O de y'a to a ko tawhidi de f'u ye fɔlɔ dɛ, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara kan. N'u ma nin faamu, u ma sɔn nin ma, kana fɛn wɛrɛ f'u ye, parce que hali n'a fɔra u ye, n'u y'a kɛ, a t'u nafa fu. N'u ye tawhidi faamu de, u sɔnna o ma, o la u la dɔnniya ko Ala ye farida sali duuru bili u kan su ni tile, u bɛ farida sali duuru sali. O ye tawhidi faamulen kɔfɛ de dɛ. Balamu musirikiya balawba. قال تعالى إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة وماواه النار وما للظالمين من أنصار. Awa, Ala ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye musirikiya kɛ, arijanna doni kɛra e ma haramu ye, e sigiyɔrɔ ye jahannaba tasuma dɛ. Tɔɲalikɛla, yawmalikiyama dɔw dɛmɛbaga t'i bolo dɛ. وقال تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ala ko yomali kiyama don, ni mɔgɔ o mɔgɔ ni musirikiya sera ne Ala ma lagara, n tɛ yafa i ma, i bɛ don jahanaba kɔnɔ, i bɛ duumɛ, i tɛ bɔ. Mɛ ni mɔgɔ min ni junubu nana min tɛ musirikiya ye, n b'o yafa mɔgɔ ma min ye n diya. I ni junubu tɔ bɛɛ ka se Ala ma, ni musirikiya t'a la, i bɛ don arijanna kɔnɔ. I ni baara ɲuman ni jogo ɲuman bɛɛ ka se Ala ma, mɛ ni musirikiya sera Ala ma, i bɛ taa duumɛ jahanaba kɔnɔ, i tɛ bɔ. Ala sallallahu alaihi wasallam, man mata la yushriku billahi shay'a dakhala an-nar, dakhala al-janna, wa man mata yushriku bihi shay'a dakhala an-nar. Ciden ko ni mɔgɔ min sara, i ma foyi foyi bato ka fara Ala kan, i ma foyi foyi wele ka fara Ala kan, i ni junubu junubu sera Ala ma, i bɛ laban ka don arijanna, i bɛ don arijanna kɔnɔ. Mɛ a ko ni mɔgɔ min sara musirikiya dɔɔni b'i bolo, i bɛ don tasuma de kɔnɔ. Wala karamɔgɔw jamana in kɔnɔ, a kan ka ka weleli sinsin bere, a ka sinsin min kan ka mɔgɔw wele ka taa ma fɔlɔ fɔlɔ, o ye tawhidi de ye. A bɛ su ni tile ni jogo ni marali cogo fo min na, ani ɛwà furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ ko min na, ni hadamadenw ye ninnu matarafa, u sara musirikiya ka foyi ma ɲɛ, u bɛ taa duumɛ jahanaba kɔnɔ. Mɛ n'a ye tawhidi yira jamanadenw na, u ye tawhidi faamu, u ni junubu junubu sara, mɛ ni tawhidi b'u bolo, kisi b'u ye lagara. Mɛ ni mɔgɔ sara jogo diɲɛ ka jogo ɲuman bɛɛ kan, musirikiya b'e ka baaraw la, i ma kisi, foyi t'i ye lagara ni tasuma tɛ. Wala maralikɛlaw, dawakɛlaw, kutubakalannaw, derisudennaw jamana kɔnɔ, a kan ka ka hami kɛ min ye su ni tile, tawhidi ka sabati jamana kɔnɔ. A ye mɔgɔw wele ka bɔ hadamaden bato la k'u bila Ala batoli la. A ye mɔgɔw wele u ka bɔ ka tugu hadamadenw kɔ ko sira wɛrɛw, u ka tugu ciden kɔ sallallahu alaihi wasallam. Hadamaden bato, a ye mɔgɔw bila, a y'u bɔ hadamaden bato la, a k'u bila Ala kelen pewu bato kan. A ye mɔgɔw bɔ hadamaden wɛrɛw tugu ɲɔgɔnyali la, u ka tugu ciden kɔ. O de y'a ka baara ye, cidenw ka baara ye o de ye. Ciden sallallahu alaihi wasallam, a ye madu ci ni o de ye, tawhidi, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. A ko n'o faamuna wagati min, farila sali duuru bɛ na. A ko n'i ye farila sali duuru fɔ u ye, u y'o fana faamu, u sɔnn'o ma, fa alimuhum, i k'u ladɔnniya, anna allaha aftarada alayhim sadaqata tuqaju min aqniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. A ko n'u sɔnna sali in fana ma, u y'o faamu, i k'u ladɔnniya ko Ala ye jaka bil'u kan, jaka, farida jaka. Jaka in ka mina u setigiw la, i k'a di u ka fantanw ma. Jaka fana bɛ mina. Donc nin y'a yira n na, tawhidi kɔfɛ, silamɛya jɔnsenw na, fɛn bɛrɛbɛrɛ wɛrɛ min bɛ, fɛnba min bɛ, min ka bon kosɛbɛ tawhidi kɔfɛ, sali. Tawhidi faamulen kɔfɛ, sali. Ni sali fana dɔnna, a y'a yira jaka fana ye silamɛya jɔnsen belebeleba dɔ de ye, jaka fana ka bɔ. Donc nin ye Muaz, ciden y'a ci min ye ka taa Yemen, hijira san 10 na. Ciden ye Muaz ci ka taa Yemen, hijira san 10 na. Ayiwa, n balimaw, y'a yira n na ko dawa fana bɛɛ tɛ wuli ka cogo bɛ k'u yɛrɛ fili dawa kɔnɔ dɛ. Dɔnnikɛbagaw de bɛ dawa kɛ. Ciden tun bɛ minnu ci ka taa weleli kɛ, a tun bɛ dɔnnikɛbagaw de tɔmɔ a ka sɛbaw cɛ la, minnu faamulen don dɔɔni la, a bɛ olu de tɔmɔ k'olu ci. Maju ye dɔnnikɛbaga de ye, ciden y'a ci. Bɛɛ tɛ don weleli fana la koyi. Qul hajihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man taba'ani. Ala ko ciden ma f'u ye, nin de ye ne ciden ka sira ye, nin bɛ mɔgɔw wele ka taa Ala ma, ala basira, dɔɔni kan, ana wa man taba'ani. Ne kelen t'o ye dɛ, mɔgɔ o mɔgɔ tugura ne ciden de ko ko e bɛ dawa kɛ, a k'a sɔrɔ dɔɔni b'i bolo. I bɛ mɔgɔw wele ka taa min na, i k'o dɔn. I ko bɛ mɔgɔw fatanya ka bɔ min na, i k'o dɔn. Dɔɔnikɛbaga de bɛ weleli kɛ. Bɛɛ kana wuli ka don weleli fana la, dawa fana la, ni dɔɔni t'i bolo. I bɛ min tiɲɛ, o de ka ca ka tɛmɛ i bɛ min dilan. Kalanbali jahili. Ni e ko e bɛ kɛ dawakɛla ye, i bɛ min tiɲɛ, o de ka ca ka tɛmɛ i bɛ min dilan. Kɛ dɔnnikɛbaga de ye. Et puis i ka kɛ dɔnnikɛbaga ye, weleli cogo i k'o dɔn, i bɛ mɔgɔ minnu wele i k'u dɔn. O de y'a to ciden ye Muwaju ladɔnniya, i bɛ taa mun sɛgɛrɛ, ciden y'u lahala fɔ Muwaju ye pour a k'a labɛn. A b'u wele cogo min ani n'u ye subuha minnu ko ɲagamilen minnu n'u y'u ta k'u fili Muwaju kan, bɛ se k'u jaabi cogo min. Parce que a ko i bɛ taa minnu fɛ, dɔnnikɛbagaw de don, kitabu dunkew de don, i cogo dɔ dɛ. Wala e welelikɛla bɛ hatagiya, i bɛ mɔgɔ minnu wele i k'u dɔn fɔlɔ, mɔgɔ sugu jumɛn don, i ni weleli sugu jumɛn ka kan, o dɔ de fɔlɔ. Nin bɛɛ ka kan ka dɔn weleli la, i bɛ minnu wele u dɔn mɔgɔ sugu minnu don. Parce que Ali bun Abi Talibi ko, a ko hadisu nas bima tarifun aturiduna an yukajiba Allah wa rasulahu. Ali bun Abi Talibi ko, a ko a ye mɔgɔ baroɲɔgɔnya, a ye fɛn fɔ mɔgɔw ye u bɛ se ka min faamu. A ko ni e taara fɛn fɔ mɔgɔw dɔ ye, u faamu ma se min ma, u tɛ se ka faamu, i b'a fɛ u ka Ala de nkalontigiya de nkalontigiya wa, ou bien u b'a fɛ u ka ciden de nkalontigiya? Wala n'i bɛ mɔgɔ minnu wele, u dɔn, i kan ka kuma n'u ye cogo min, i k'o fana dɔn. Weleli tɛ n ka wele n k'i yɛrɛ fili ala tɛ dɛ. O de y'a to a ko Muwaju ma ko kitabu dunkew de kalanbagaw de don. Ali bun Abi Talibi ko, a ko mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ka fɛn f'u ye u bɛ se ka min faamu. Ni e taara fɛn fɔ mɔgɔw ye u tɛ se ka min faamu, a ko n'u ye Ala nkalontigiya k'a fɔ nin ye nkalon de, Ala ma nin fɔ, a ko jɔn ye Ala nkalontigiya? E de ye Ala nkalontigiya. E b'a fɔ ka e b'a fɛ u ka Ala nkalontigiya de wa? Ni e taara fɛn fɔ mɔgɔ ye, Ala ka ciden ko tɛ, a ka hakili ma s'a ma, a ka faamu ma s'a ma, n'a ko nin tɛ tiɲɛ ye, a ko i b'a fɔ a ka ciden nkalontigiya de wa? Wala welelikɛla bɛ hatagiya nin bɛɛ ma, i bɛ mɔgɔ minnu wele i k'u dɔn. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli jambi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: فإنهم أتوا لذلك وإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المجلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Hadisa laban, ciden ko Muwaju ma, n'u sɔnna jaka fɔ, jaka ko fana, n'i ye jaka f'u ye ko Ala ye jaka faridaya u kan, n'u sɔnna o fana ma, i tuguru kɔ o la. Ayiwa Muwaju, n bɛ e yɛrɛ de bagabaga sisan, i yɛrɛ kɔlɔsi jaka minali la, i kan'u ka nafolo ɲuman, i kan'o mina jaka la dɛ. Misitigi, misi min ka ɲi ka tɛmɛ a ka misi bɛɛ kan, ka t'o mina ko jaka. Batigi, ba min ka ɲi ka tɛmɛ a ka baw bɛɛ, ka t'o mina ko jaka. Ɲaamɛtigi, ɲaamɛ min ka ɲi ka tɛmɛ ɲaamɛw bɛɛ kan, ka t'o mina ko jaka. N b'i ma, i yɛrɛ kɔlɔs'o ma dɛ, kan'u ka nafolo ɲumanw mina ko jaka dɛ. Ni silamɛya ye jaka bɔ min yɛrɛ fɔ, a ye jakamina min yɛrɛ fɔ, silamɛya jakamina hakika ani silamɛya ye mɔgɔ minnu kɛ jakaminanaw hakika, hali n'u yɛrɛ bɛ jaka min, olu yɛrɛ bɛ jaka mina, n'u bɛ min mina, i ka nafolo, i ka baganw camancɛ ta min tɛ ɲuman ye ka tɛmɛ bɛɛ kan, juguman tɛ fana ka tɛmɛ bɛɛ kan, camancɛ ta de bɛ mina. U ka nafolo ɲuman kan'o mina dɛ. N'i y'u ka nafolo ɲuman mina k'o kɛ jaka ye, ayiwa i ye tɔɲɔli kɛ dɛ, i y'u tɔɲɔ dɛ. Ayiwa i sera mɔgɔ tɔɲɔlen danga sira kɔrɔ dɛ, mɔgɔ tɔɲɔlen ka dangali sira kɔrɔ dɛ. N'i ye mɔgɔ tɔɲɔ, ciden ko a ka dangali ko hijabu si t'a ni Ala cɛ. I kɔni ye mɔgɔ tɔɲɔ, a y'i danga dɔrɔn, danga y'i minɛ, hijabu si tɛ mɔgɔ tɔɲɔlen ka danga ni Ala cɛ. O de y'a tɛ hadisa o de y'a ciden ko ittaqi da'watul majlum fa innaha mustajabatun wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Ciden ko yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔ tɔɲɔlen ka danga ma dɛ. Mɔgɔ tɔɲɔlen a ka dangali bɛ jaabi de. Ciden ko hari n'a yɛrɛ tigi kɛra Ala sɔsɔla ni fajiri de, kafiri don, a ka kafira ni a ka Ala sɔsɔ junubu b'a yɛrɛ ni Ala cɛ, mais a ka danga b'e kɔni minɛ. A ka danga b'e minɛ dɛ. I ye min tɔɲɔ, a ka kɛ kafiri yɛrɛ ye, a ka kɛ fajiri yɛrɛ ye, a ka kɛ fasigi yɛrɛ ye, a ka kɛ Ala sɔsɔla yɛrɛ ye, a ka Ala sɔsɔ o b'a ni Ala cɛ, o junubu b'a ka Ala yɔrɔ la, mais a ka dangali in kɔni tɛ bi, o bɛ e minɛ. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Kujaymata bunu Sabit ka hadisa la, ittaqi da'wata al-majlum fa innaha tuhmal ala al-khamami يقول الله أج... يقول الله وإجة وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. Ciden ko muwaju ma, ciden ko hadisa wɛrɛ la, a ko i yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔ tɔɲɔli ka danga ma. N'i ye mɔgɔ tɔɲɔ n'a y'i danga, a ka dangalen, Ala bɛ dangalen ta kabanɔgɔ de ta kabanɔgɔ kan ka taa sanfɛ. Ala bɛ dangali in ta kabanɔgɔ de kan ka taa sanfɛ. Ala yɛrɛ b'a fɔ, a b'a fɔ n kalina ni n ka masaya ye ani n ka sebaya, e min tɔɲɔla, walahi ne Ala bɛ n'i dɛmɛ hali n'a kɛra wagati kɔfɛ dɛ, n b'i dɛmɛ hali n'a kɛra wagati kɔfɛ, n b'i dɛmɛ. Wala jamana la tɔɲɔli banbali minnu bɛ jamana kɔnɔ, hadamadenw ka nafolo taraki, hadamadenw ka nafolo jani, kojugu kɛlen, mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɛ. Mɔgɔ ka kɛ kafiri yɛrɛ, a ka kɛ fajiri yɛrɛ, a ka kɛ fasigi yɛrɛ, mais ni e y'a tɔɲɔ de, a ka dangali tɛ bi dɛ. Ciden ye nin fɔ jɔn ye? A ka seba Muwaju bunu Jabali. A y'a fɔ Muwaju min ye ko yomali kiyama don, ko ni mɔgɔw bɛ wele ka na kiyama kɛnɛ kan, ko Muwaju de bɛ dɔɔni kɛbagaw bɛɛ ɲɛ ka na kiyama kɛnɛ kan. Ala ye dɔɔni min k'a ye, Muwaju de bɛ bila dɔɔni kɛbagaw ɲɛ ka na kiyama kɛnɛ kan. O Muwaju bunu Jabali dɛ, nin fɔra o de ye. Kana kaba i ka ɲumanya ni ewa i ka laɲɛsiranya ni i ka mɔgɔ ɲumanya, kana kaba o la dɛ, kana tɔɲɔli kɛ dɛ. Muwaju ye seba dɛ, nin filɛ ka fɔ seba dɛ. I kɔlɔsi mɔgɔ tɔɲɔlen a ka dangali, i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Kale t'a ni Ala cɛ, hijabu t'a ni Ala cɛ. E mɔgɔ sɛnpulu tɔ don, e yɛrɛ junubutɔ de, e yɛrɛ fan bɛ junubu, e fan bɛ Ala sɔsɔ. Ni e sagera ka kɛ tɔɲɔlikɛla ye, o la don kisi bɛ e de. Ciden ka seba, ciden yɛrɛ delila k'a fɔ min yɛrɛ ko ale b'a fɛ k'a fɔ ko yawmal kiyama don, arijanna donni la, kiyama kɛnɛ nali la, arijanna donni la, ale de bɛ dɔɔni kɛbagaw ɲɛ ka na. Nin fɔra o de ye. E dun, an ka sira Ala ɲɛ. Wattaqu juluman fa inna juluma julumatu yawmal qiyamati. Ala ko a ye sira tɔɲali ɲɛ. Tɔɲali ye dibi caman de y'a tigi ka kiyama don. Tɔɲalikɛla, tɔɲali ye ka dibi caman de ye kiyama don. Ayiwa, ciden delila k'a fɔ, a ko ataduruna mal muflis. A ko seebaw ma don dɔ la, ko aw bɛ bololankolon dɔn wa? Mɔgɔ tɛgɛlankolon fantan, a b'o dɔn wa? O ko almuflisu fina man la mala lahu wala dirham wala mata wa qad ahata bi malihi dayn. Seebaw ko ciden, anw bɛ fantan dɔn min ni bololankolon, mɔgɔ min juru cayara a kan na, juru cayara a kan na, nafolo si t'a bolo, minɛn t'a bolo n'a bɛ se ka juru ninnu sara. An bɛ nin de dɔn mu ɛwa mufilisu ye. Cidenw ka ye, a ko mufilisu hakika, bololankolon fantan hakika ye jɔn ye? Mɔgɔ min yawmali kiyama don n'a bɛna Ala ma, n'a ka sali dafalen bɛna, a y'o kɛ a kɛcogo ɲuman na, ani sun dafalen bɛna, a y'o kɛ a ka kɛcogo ɲuman na, ani batow nana, ani barajiw nana minnu bɛ komi kuluba, mais a y'a sɔrɔ a ye nin nani yan fɛ, a ye nin joli bɔ yan fɛ, a ye nin ka nafolo ta yan fɛ, a ye jɛnɛya nkalon da nin na yan fɛ. Yawmali kiyama don n'ale jɔra kiyama kɛnɛ kan, hakɛtigiw bɛ na, nin b'a fɔ n tigi Ala, nin ye ne ka joli bɔ dɛ. Nin b'a fɔ n tigi Ala, nin ye jɛnɛya nkalon da ne la dɛ. Nin b'a fɔ n tigi Ala, nin ye ne nani dɛ. Nin b'a fɔ n tigi Ala, nin ye ne ka nafolo minɛ na dɛ, k'i ka nafolo tiɲɛ. Ala b'a fɔ malikɛw ye, parce que yawumalikiyama jɔn, dirahima tɛ, dinari tɛ, wari tɛ, foyi tɛ. N'i ye mɔgɔ minnu tɔɲɔ kiyama kɛnɛ kan, i ka tɔɲali sara bɛ bɔ i ka baara ɲumanw de la. Ala b'a fɔ malikɛw ye, a ye min joli bɔ, a y'o ka joli bɔ hakɛ ta a ka baara ɲumanw la, a k'o d'a ma. A ye jɛnɛya nkalon da min na, a y'o hakɛ ta a ka baara ɲuman na, a k'o d'a ma. A ye min nani, a ye o ka nanili hakɛ ta a ka baara ɲuman la, a k'o d'a ma. Ni hakɛtigiw n'u e ka ɛwa baara ɲumanw banna, hari bi hakɛtigiw tɔ bɛɛ u ka hakɛ bɛ e kan na. Ayiwa, malikaw b'a fɔ, an tigi Ala, a ka baara ɲumanw banna dɛ, halisa hakɛtigiw tɔw fana bɛ, olu m'u ka hakɛ sɔrɔ. Ayiwa, Ala b'a fɔ, a ye olu ka baara jugu ta k'u da nin kan, a ka fili jahanaba kɔnɔ. Minnu ka hakɛ ma se ka sɔrɔ i ka baara ɲumanw la dɛ, n'i ka baara ɲumanw bɛɛ banna, hali bi hakɛtigiw ka hakɛw ma ban, Ala b'a fɔ malikaw ye, minnu ka hakɛ b'u nɔfɛ, u ka olu ka junubu ta k'u da e kan k'i fili jahanaba kɔnɔ. Ayiwa, ciden ko nin de ye fantan ye, nin de ye bololankolon ye. Ala k'an kisi a ma. Tɔɲali jamana in kɔnɔ, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɛ. Tɔɲali man ɲi dɛ, a laban man ɲi. Depuis diɲɛ kɔnɔ, labanko jugu de bɛ tɔɲali la. Wala yahiqu bil makari shay'i illa bi ahlihi. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dabali jugu ni fɛɛrɛ jugu tigɛ hadamadenw tɔɲali kama, Ala ko dabali jugu tigɛla, fɛɛrɛ jugu tigɛla, i ka dabali n'i ka fɛɛrɛ jugu, a man ka bin mɔgɔ si kan n'i yɛrɛ kun tɛ. A bɛ laban yɛrɛ de la. Ya ayuhan nasu innama baghikum ala anfusikum. Ala y'o de fɔ, a ko hadamadenw, a ko a bɛ tɔɲali tɔɲali la, a ko a b'a kɛ k'a kɛ aw yɛrɛ de la koyi. A bɛɛ bɛ segin ka na i yɛrɛ de ma. Wala tahasabanna Allah ghafila amma ya'lamu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmi tasqas fihi al-absar. Kuranɛ kɔnɔ, Ala ko kana miiri ko mɔgɔ minnu b'a kɛ ka tɔɲali kɛ, kana miiri ko Ala ɲinan'u kɔ dɛ. Ala ma ɲina tɔɲalikɛla kɔ dɛ. Ko nin b'a kɛ ka a sago fɔ, nin b'a kɛ ka sago kɛ mɔgɔ la, mɔgɔ tɛ se ka foyi k'a la. Ala ko a kana miiri ko ne Ala ɲinana tɔɲalikɛlaw kɔ dɛ. Ma ɲin'u kɔ dɛ. Ne Ala y'u makɔnɔ ni don de ye, don min ni ɲa bɛɛ bɛ cɔrɔ ye, kiyama don. Ne y'u makɔnɔ ni don de ye, don min ɲaw bɛ cɔrɔ ye, bɛɛ ɲa wagalen de bɛ to, jatigɛ bɔrɔ, siranya bɔrɔ, hari tɛ se k'i ɲa kɔmi kɔmi, hari tɛ se k'i ɲa tugu. N y'u makɔnɔ ni o don de ye, ma ɲin'u kɔ dɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.